An bɛ aw fo a ka danaya dalila kan kokura nin ye a ka gafe kunnafoni waati selen an y'a fɔ baara in nin ye don o don baara ye ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila juma la ayiwa ni tilekanfɛla o tannan kɔni gosira anw bɛ sigi yan ni kunnafoni ye kunnafoni min n'a bɛ sɛbɛn nanzarakan na kalimu karamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ o kɛlen kɔfɛ ayiwa anw b'a ta ni ka bɔ nanzarakan na ka na bila an bɛ kan min dɔn n'o ye anw bɛɛ lajɛlen ka kan bamanankan ka se ka walawalali ko o don a la ka se ka kunnafoni di malidenw ma an y'a fɔ baara min n'an b'a kɛ kuma dɔ la n'i ma don finman gasi la i na don jɛman gasi la o yɛrɛ k'i bɔ a la i b'a sɔrɔ kuma dɔ la kuma a diya fɛ anw bɛ dɔ fara a kan walima kuma yɛrɛ a teliya yɛrɛ fɛnɛ fɛ anw bɛ dɔ bɔ a la o kama a kɛtɔ o bɛ ɲini ka bɛn n'o ye bari ka d'a kan halisa an bɛ kalanso karamɔgɔw bɛ yen an y'o olu lamɛn karamɔgɔw bɛ yen nɔ olu ye an bilasira ayiwa halisa olu bɛ ka an bilasira koyi an bɛ an sinsin olu ka bilasirali min n'o o bɛ ka kɛ anw ye kuma bɛɛ anw b'an sinsin olu de kan ka sɛbɛnw ta dɔɔni dɔɔni ka se ka o kɔnɔ kuma k'olu walawala maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni faamuya sɔrɔla nin na an bɛ don ni an ka sɛbɛnw ye sɛbɛn fɔlɔ min n'an m'an tɛgɛ da o kan o de ye le matin ale bɛ bɔ ko 545 la le matin ale ye sɔgɔmada ye sɔgɔmada ale kunnafoni bɛna mun de fɔ an ɲɛna b'a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga bɛɛ b'a kalama nin waati in na a yirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni tɛ jamana minisiri ɲɛmaaya la bilen ale nɔra bilala maa min ye n'o ye colonel Abdulayi Mayiga o kɛra ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga nɔ labila nka kuma cayara maa dɔw kun ko yani a kun ka di Abdulayi Mayiga ma jɔn kun ka na fɔlɔ n'o ye colonel Sajo Kamara ye ayiwa o fɛnɛ kɔfɛ i b'a ye kumaw kɔni kɛra n'i y'a ye k'a fɔ maa kɔni sugandira mun bɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala nɔra bila waati kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ kumakan min n'o o bɛ sen na ko a bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la kalo 10 ani kɔ o baara kɛlen kɔfɛ ko yalima nin kuma in ko dibidibi t'a la wa olu y'a yira k'a fɔ fɛn min fɔra n'o o ye bana nasira ye i b'a ye k'a fɔ y'a yira k'a fɔ o kuma in ayiwa olu kɔni bi u tɛgɛ sigi nin de kan hali n'o y'a sɔrɔ kunnafoni min n'o o dira Mali yɛrɛ jabaranisoba fɛ n'o ye ORTM ye min b'a yira k'a fɔ ayiwa sɛbɛn min taara jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ka se ka dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga k'a bila lafiya min n'o o bɛ kɛ waati ni kunkurunin kɔnɔ a fɔra ten nka maa min bilalen filɛ a nɔ la n'o ye Abdulayi Mayiga ye ale bɛ waati kunkurunin kɔnɔ nka waati kunkurunin o ye waati joli de ye maliden caman yɛrɛ kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin na n y'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga waati tɛmɛnlenw na a ka wulikajɔ o cayara waati min na a bɛ jɛkulu min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye M5 RFP olu kɔni ye wulikajɔ kɛ bɛɛ b'a dɔn hakilila jiginna o wulikajɔ de nana kɛ sababu ye fɛnɛ min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ayiwa Mali fanga ɲɛmaakɔrɔ ni ala ka ɲin'a la ni ale yɛrɛ kɛra sababu ka ale ka fanga jaso o sababu kɛra n'o ye jɛkulu min n'a bɛ fɔ o ma ko M5 RP ka taa se maliden tɔw bɛɛ lajɛlen ma baara min n'a kun cɛra Mali yɛrɛ finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ nka bi a yirala k'a fɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale ni o maa kelenw u kɔ donnen don ɲɔgɔn na i b'a fɔ jɛgɛjalan ani baji o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye sina wɛrɛ bɛ Sogɛli la mun ni a yɛrɛ bɔ jɛkulu n'o tɛ kelen ye i b'a ye bi o ye jɔnw ye ko cadre d'échange des partis politiques olu y'a laɲini kabini waati jan tɛmɛlen min ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale bɛ se ka bɔ Mali premier ministre la cogoya min na bari ka d'a kan olu ka laɲini ye jumɛn ye maliden caman bɛ yen nɔ cɛ b'a la muso b'a la minnu ni olu tɛ taabolo foyi la ayiwa parti ko tɛ olu ta la wa k'a fɔ anw bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ye société civile ye o tɛ olu fɛnɛ ta la olu kɔni bɛ min kɔ sisan ka se ka fanga k'a ta k'a di n'o ye premier ministre ye k'a di maa min ni ayiwa ni taabolo yɛrɛ kɔni tɛ o tigilamɔgɔ la nka bi an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ laɲini min n'o kun ye ka fanga kalifa ayiwa jamanaden nanama sumalen fo ka taa se anw ka jamana minisiri ɲɛmaaya k'o fɛnɛ kalifa jamanaden nanama sumalen dɔ la bi an kɔni an t'o kɛnɛ kan Sogɛli Kokala Mayiga ale tɛ Abdulayi Mayiga ale de ye premier ministre ye ayiwa Asimu Goyita ale de fɛnɛ ye jamana ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ kɔni ye finitigi ye an bɛ ladɔnnali kɛ fasiri ye Musa Boli ale ka fasiri ye ka to le matin kɔnɔ halisa i b'a ye u bɛna yira k'a fɔ bi mun ye sira kofɔlen ni ka taa Sebare
fo gawo gɛlɛya kɔni bɛ a la a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna si bɔ mois de mai fo ka n'a bila mois d'août la min ye sira min bɛ Sevare Gawo i b'a ye k'a fɔ nin sira ninnu kɔni tigɛlen bɛ maa jɔnw fɛ n'a bɛ fɔ minnu ma ko Katiba de Serment ayiwa i bɛna ye k'a fɔ u kɛlen bɛ ka sira in ninnu tigɛ mobili ba a tɛ tɛmɛ fura tɛ don fura yɛrɛ kɔni tɛ bɔ ayiwa pharmacie minnu bɛ yen nɔ n'o olu ye fura feere yɔrɔw ye i b'a ye k'a fɔ fura minnu tun b'o olu bolo mara la u ye fura ninnu kɔni k'a bɛɛ lajɛlen feere k'a ban ayiwa camion olu jɔlen bɛ donda la nka u tɛ se ka don bari ka d'a kan maa dɔw kelen bɛ ka sira tigɛ o la n'o ye banbaciw ye yɔrɔ jumɛn bɛ yen Gawo pharmacie 3 o de ɲɔgɔnna si bɛ yen n y'a fɔ olu ka fura fɛn fɛn tun bɛ mara la u ye ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen don maa dɔ ordonnance b'a bolo fura caman kɔni o sɛbɛnnen b'a kan nka a se pharmacie na a sera ka fura min sɔrɔ o ye 4 ye ka d'a kan pharmacie ninnu yɛrɛ a kɛlen bɛ i na komi u jɔlen yɛrɛ kɔni bɛ ten jɔkun yɛrɛ tɛ ka dɔn bilen bari ka d'a kan laɲini ye fura feere fura yɛrɛ tɛ yen ka se ka feere duwanzan ka taa se fo Gawo ma i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya kelen bɛ yen camion o ni fura yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ nka u t'a la ka se ka don tuma dɔw la u yɛrɛ tun b'a laɲini hali min ye an dafɛ jamana Niger ye ka se ka fura sɔrɔ ka bɔ yen jamana yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na o bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ kɔni kelen bɛ gɛlɛya ye ɲɛfɔli kɛra laseli kɛra yaasa jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛ se ka mɛn cogoya min na ayiwa nka fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa don n'a nataw la min ye ka se ka fura kofɔlen ninnu ni mago bɛ jɔ o la kɛnɛya tigilamɔgɔw fo ka taa se banabagatɔw ma ayiwa ka se ka o di ni dugu kofɔlen ninnu Sevare fo ka taa se Gawo ma duwanzan mara la ka bɛn ni n'o ye pankuruw ye ayiwa ka se ka taa fura d'u ma tuma dɔ la hali bato sira ni jiko yɛrɛ n'o o fana kɛra sababa ye ka se ka taa fura d'u ma nin sira kofɔlen ninnu yɛrɛ fana fɛ fasiri o ye Musa Boli kelen ye nin ye ale ka fasiri fana ye halisa an bɛ to le matin kɔnɔna la le matin ale bɛ n'i sɔnni sigi jumɛn kan bi min ye diɲɛ dɔnniya sira kuraw ye n'an b'a fɔ min ma ko réseaux sociaux nouvelle technologie de communication a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi koyi bari ka d'a kan fa fara den kan ayiwa denmisɛn maakɔrɔ furu cɛ furumuso fo ka taa se woloden yɛrɛ ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ye teri kura sɔrɔ i yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ye jɛɲɔgɔn kura baroɲɔgɔn kura k'o sɔrɔ i yɛrɛ la ayiwa du laadaw olu yɛrɛ kɔni mɛsina ka taa fiɲɛ fɛ kɔrɔlen maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ nisɔndiya ni fitiridaw sera ka ban i mana don an ka duw kɔnɔ fa ni ba den ani mɔden ayiwa kɛrɛfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ sigi an bɛ ɲɔgɔn baro kuma dumanw olu bɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ayiwa nka bi an bɛ waati min na waati kɔni yɛlɛma min ni o kɛra gɛlɛyaba ye an k'a fɔ gɛlɛya dɔ ye jumɛn nka o ye min ye k'a fɔ mansaw yɛrɛ bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la bi laɲini ye jumɛn ye tuma dɔ la baara soli ka wuli don ni e bɛ na joona ka bɛn ni fitiri ni waati ye a bɛ kɛ sababu ye e ni denw aw tin bɛ don ɲɔgɔn na e ni furumuso aw na ɲɔgɔn faamuya aw na kuma caman k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna denmisɛnw ka mara ayiwa aw na se ka aw jija olu la nka bi ayiwa cɛkɔrɔba hali walima musokɔrɔba ka taa se den ma olu ka na joona so a bɛ i na komi mago t'a la bɛɛ yɛrɛ kɔni ɲɛ coronen bɛ ayiwa i teri kan o ye jɔn ye telefɔni android kelen n'o sɔrɔla ka ban dɔrɔn ayiwa a banna n mago tɛ fa la fa mago tɛ den na wa den yɛrɛ mago tɛ ba la ba yɛrɛ fɛnɛ kɔni ka sira tɛ furu cɛ la i b'a ye k'a fɔ o de nana kɛ gɛlɛya ye bi tele k'i ɲɔnbɔ a la telefɔni o nana ka na n'a kɛ a tɔ bɛɛ la réseau a caman bɛ yen an ko k'an b'u tɔgɔ fɔ an tɛ wuli ka bɔ yan bi i b'a ye k'a fɔ o de kama an b'a ta bakuruba la nka an bɛ waati min na gɛlɛyaba o kɔni o de kɛr'o ye nka halisa maa dɔw bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ minnu ma les conservateurs olu kɔni m'u ka taabolo bila faamuya caman bɛ maa minnu na ayiwa olu y'a ye k'a fɔ n kalan n'an taara kalanjan na o dɔrɔn tɛ dɛ ayiwa f'i ka se i ka du mara a kɛcogoya n'o t'i kɔnɔ sɔribɔni kalan tɛ mago ɲa n'o t'i kɔnɔ awarisi kalan ale kɔni yɛrɛ tɛ mago ɲa maa dɔ bɛ ni ale ye Musa Siribe ale y'a yira k'a fɔ telefɔni kɔni a b'ale denw bolo nka waati ni waati de ale denw bɛ maga telefɔni na waati min na ni kalanw bɛ sen na
a tɛ ku denmisɛnw na fiyewu u ka telefɔni ta ayiwa k'u bɛ baara k'a la n'u ye ka maga telefɔni na i b'a ye k'a fɔ kalankaramɔgɔw ɔkɔlisow la olu ye baara dɔ d'u ma u kan k'o ɲinini kɛ o bɛ kɛ ni telefɔni ye nka o tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔfɛ telefɔni bɛ bila de fɔ samedi ani dimanche denmisɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ ka telefɔni ninnu ta i b'a ye k'a fɔ hali ni réseaux sociaux min filɛ ka fɔ a kɔni kun kelen bɛ yaasa a ka se ka anw mago ɲa nin tɛ k'a kan burujali tɛ k'a kan maa tɛ kɔrɔfɔ maa tɛ ɲɛngoya maa juguya yɛrɛ kɔni tɛ minɛ surun tɛ ci pɔrɔn tɛ ci wa nɛn tɛ bɔ maa la a kun dabɔra o kama nka bi anw bɛ waati min na a kɛra anw ka kungow ɲɛnabɔ yɔrɔ ye furusiri yɔrɔ la anw ma se ka mun ɲɛnabɔ ye anw bɛna o ɲɛnabɔ réseau de sanfɛ den wulikɛ yɔrɔ la i ka fini ɲana a ma ɲa o kuma de bɛ réseau sanfɛ ayiwa nin y'a kɛ tan karisa y'a bɔ tan anw ma fɔ yɔrɔ foyi sɔrɔ la min ye réseaux sociaux ninnu kana sanfɛla ye a kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi gɛlɛya min na a kuma a bɛ fɔ wa a kan ka fɔ i b'a ye k'a fɔ du olu cira denw tɛ fa dɔ fa ye fa yɛrɛ tɛ den yɛrɛ kɔni dɔ den ye wa furumuso o ni furucɛ yɛrɛ kɔni cɛla o ni o kɔni o kɛrɛfɛ tɛ fasiri nin ye karimu male ale ka fasiri ye nin ye kalimu kalanden don min na ale yɛrɛ bɛ le matin na le matin tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ an tɛgɛ don halisa an bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula ale bɛ bɔ ko 5800 ani 68 na nin waati in na soir de Bamako ale bɛna i sɔnni sigi mun kan a y'a jira k'a fɔ bi anw bɛ waati min na Mali politicien minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kun ka dɛmɛ bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la an ka karamɔgɔ bɛnkɛ don i b'a ye k'a fɔ a ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi ayiwa olu kɔni ta a ta tɔ tora sogo jugu de ye olu ye sa bari ka d'a kan fanga min bɛ sen na o tɛ ka garisɛgɛ foyi di olu ma wa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ ka garisɛgɛ di u yɛrɛ ma koyi bari ka da u yɛrɛ taabolo kan jɛkulu min bɛ yen bi n'a bɛ fɔ o ma ko EJ n'o ye autorité indépendante de la gestion des élections ye ayiwa wele kun bilala politiki tɔnw ma bɛɛ lajɛlen ka na yaasa mun ni mun bɛ se ka don a kɔnɔ olu ka don a kɔnɔ cogoya min na nka mun ye ni jɛkulu kofɔlen ye n'o kadiri desange ye olu yɛrɛ y'u tɛgɛ bɔ u kaman kɔrɔ ka ci u galaka kun ka an t'a la bi an t'a la sini i b'a ye k'a fɔ o kɛra gɛlɛyaba ye gɛlɛya min ni a bɛ se ka tugu kɔ cɛmancɛla fanga in a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ka taa se hali ni cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔni banna waati min na an b'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya dɔw kɔni a bɛ sɔn ka tugu kɔ nka u tilara k'a jira k'a fɔ tuguni politikimaa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɔni sɔnna ka tugu kɔ o ye jɔn ye min ye adema o b'o la fo ka taa se min ye RPM yɛrɛ ale maaba dɔ bɛ yen nɔ n'o olu yɛrɛ Mamadu Jarasuba olu yɛrɛ kɔni sɔnna ayiwa ni ka se ka sigiyɔrɔ k'o minɛ wasabulo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la y'a jira k'a fɔ yalima nin wale min kɛra olu fɛ ayiwa e ko olu tɛ ka garank'u yɛrɛ sen na wa san caman yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu minnu n'u u bɛ politiki kɛnɛ kan n'o o ye kadiri desange a maa caman ye ayiwa u ye baara min kɛ baara kolon fo ka taa se baara ɲuman ma o hakili kɔni b'o la ayiwa i bɛna ye k'a fɔ bi anw ka kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ wele la ka wele bila ayiwa a kelen kelen caman ma min ye pôle économique ye waati dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko an ye olu yɛrɛ bɛ wuli ka wele bila politikimaa dɔ ma walima i b'a ye k'a fɔ ayiwa fanga yɛrɛ bɛ baara kɛ baara min b'a jira k'a fɔ ko dɔ jarakilen bɛ wele bɛ bila olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o nana kɛ sababu ye maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ fiɲɛ fɛ dɔ ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale bɛ bolila ayiwa a ko yen ka di ni so ye Mamadu Igor Jara ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye duuru don fiɲɛ fɛ min ye cɛma Ibɛri Kulibali ale ye ji kɛ bidɔn na an bɛ waati min na ne yɛrɛ bɛnkɛ Umaru Mariko ale yɛrɛ kɔni a kibaruya kɔni a dɔɔnin tɛ kunnafonidila caman yɛrɛ kɔni ani jateminɛlikɛla caman olu y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki maabaw ye ni olu bɛ se ka dankari kɛ nin fanga la ayiwa i b'a ye k'a fɔ u y'o olu de bila boli fɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ yan ni olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ politiki maaba ye bi an bɛ waati min na ko olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka jɔyɔrɔ foyi lase ni fanga yɛrɛ kɔni ma i b'a ye hali n'o y'a sɔrɔ u ka wulikajɔ ni dɛmɛ donn'u ma ni CEDEAO yɛrɛ kɔni fɛ o de nana kɛ sababu ye ni laɲini o bɛ ɲini ka kɛ sɔrɔ fɛn ye n'o ye ka se ka kalafiliw labɛn an bɛ se ka na bɛɛ jɛmu yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na nka kuma min b'a kɔnɔ u kɔni ko fanga min bɛna di ka o tɛna di maa ma ten dɛ maa min b'a fɛ ni fanga dir'e ma don n'a nataw la sini e ka tila ka wuli k'a fɔ tuguni k'e bɛ bila anw na ayiwa ko ale ma d'a la ni o maa bɛna sɔrɔ dɛ
me waati min na do fasiri kɛba n'o ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔsogɛli Kɔgala Mayiga k'a jakuyada a ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ min n'o ye kalo 10 ani kɔ o baara o sɛgɛn i n'a komi an y'an da don min na n'o ye EJ autorité indépendante de gestion des élections ayiwa politikima caman ko olu tɛ t'o kɔnɔ ko n'a ma ɲa a baara a tɛ se ka kɛ kɛcogo wɛrɛ la ni kalafili tɛ olu t'a la bi olu t'a la sini nka an bɛ min kɔni fɔ fasiri kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ olu garisɛgɛ fanga min bɛ yen k'u tɛna garisɛgɛ di maa foyi ma ayiwa olu kana sinikɛnɛ ma ko mun kɛra an na ko anw bɛna an ta sara fasiri nin ye Laya Jara ale ka fasiri ye anw ye min bɔ an ye min bɔ soir de Bamako yɛrɛ kɔnɔna la ayiwa o soir de Bamako kelen yɛrɛ kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ min ye Faransi jamana ɲɛmaa n'o ye Emmanuel Macron a kɔni yi donna nataw la ko a bɛna taama minɛ ta taama minɛ a bɛn'o ta ka taa yɔrɔ jumɛn na n'o ye Algérie yɛrɛ jamana kan a bɛ taa ka taa Algérie jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka taa o lajɛ u n'u kuma ɲɔgɔnya baara ɲɔgɔnya ka se ka olu ɲini a fɛ tuguni a b'a dɔn k'a fɔ waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlenw na min ye Algérie jamana kan ale ni Faransi yɛrɛ kɔni cɛ gɛlɛya tun bɛ yen nɔ o de nana kɛ sababu ye ayiwa Faransi Algérie yɛrɛ y'a laɲini u ka minisiri min bɛ yen nɔ ni o ye an n'a fɔ minisiri sa u ka lasigiden min bɛ yen nɔ yaasa ka se ka o wele o kana so o bɔra mun na bari ka d'a kan Faransi jamana ɲɛmaa kuma misɛn kɔni a cayara tɛnkɔrɔ Mali olu cayara tɛgɛjɔ olu cayara o kɛra sababu ye Algérie fɛnɛ ka lasigiden min bɛ yen a y'a wele san 2021 na ko a kana so an y'a dɔn k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaa a bɛna ale tile 3 taama la min bɛ daminɛ nin kalo in yɛrɛ tile 25 n'o ye sini yankɔrɔ alamisa ka taa bila sibiri la kalo tile 27 a kɔni mɛna gɛlɛya min bɛ ka se ka olu dalakuru cogoya min na k'ali n'o y'a sɔrɔ a bɛna ni kumakan min ye kumakan ninnu a ka ca dɔ ye mun ye gɛlɛya Faransi ye politiki min ta ka cɛncɛn kan jamanaw sɛgɛrɛ accord d'Alger y'a dɔn k'a fɔ o kuma yɛrɛ bɛna y'a la nka min ye a tuguni Emmanuel Macron a ka laɲini ye jumɛn ye bi u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ cɛncɛn kan n'o ye barikani ye ka se ka olu kɛ kɛlɛkɛcɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ min tɔgɔ fɔ ko minnu ka wuli ka jɔ a ye fanga sɔrɔ n'o ye banbaaci walew olu yɛrɛ kɔni kɛlɛli la nka a yera k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya dɔ bɛ o ye jumɛn ye bari sariya fɔlɔ min tun bɛ yen n'o ye Algérie yɛrɛ sariya sunba fɔlɔ ye o kun y'a jira k'a fɔ Algérie finitigiw olu tɛ bɔ ka taa jamana foyi den kelen kan k'u bɛ taa dɛmɛ don mɔgɔ ma ni Algérie yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɛ nka an bɛ waati min na ko o sariya o kɔni o lajɛra o b'a jira k'a fɔ bi Algérie finitigiw olu bɛ se ka bɔ Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔ ka taa dɛmɛ don ayiwa ni kɛlɛdaga bɛ yɔrɔ min na ka taa dɛmɛ don olu ma nka gɛlɛya dɔ fana ye jumɛn o ye accord d'Alger min n'o o bɛ yen bari ka d'a kan yaasa ka accord d'Alger in ka se k'a waleya o baara ni o cɛsiri o wulikajɔ o kɔni o bɛ Algérie yɛrɛ bolo nka Faransi jamana ɲɛmaa an b'a dɔn a ka ni tile 3 taama in a tɛ kɛ ka ban fiyewu Mali tɔgɔla kuma ni a m'o don a la b'a di ka d'a kan an y'a ye fan o fan ka taa se Guinée ma Mali tɔgɔ fɔra yen fo ka taa se a ka taama o taama Mali de kɔni tɔgɔ b'a da Mali bɛ ka buruja ni fasiri nin ye El Hadji Mamadou Gaba nin ye ale ka fasiri ye anw ye min fɛnɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔna la yaasa ka fasiri yɛrɛ kɔni datugu ayiwa an bɛ taa n'o o ye les Échos ole bɛna mun fɔ an ɲɛna Écho bɛn'i da don ni o ye sariya min n'o o bɛna ta yaasa ka se ka anw ka dugubaw o mɛriw ka se ka n'o o ye tubabu dugutigiw ye ka se ka u jɔyɔrɔ an'u ka baarakɛtaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ta ka se ka u jɔyɔrɔw yir'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ bɛ yen nɔ n'o sigi yɛrɛ kan ka kɛ octobre min yɛrɛ kɔni bɛ ka na n'o o sigi kan ka kɛ o octobre yɛrɛ kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ sigi in a bɛna kɛ Bamako de a bɛ min ye ka se ka dugubaw ale ni dugumisɛnninw farafinna yɛrɛ n'a bɛ fɔ min ma ko premier forum africain ka se ka olu tubabu dugutigiw ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ni o baara yɛrɛ o bɛna kɛ Mali yɛrɛ kɔni na ayiwa fa caman n'o ye u da kɔni donn'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka baara min ni maire ninnu olu b'o kɛ ka se ka u ka baara ninnu ka taabolo k'a lajɛ ayiwa a bɛ se ka kurakuraya cogoya min na ka se ka a kurakuraya o kɔni cogoya kelen na ni fasiri ale fana ye Seyidu Fane ale ka fasiri ye nka an bɛ min d'a kan bi an yɛrɛ an kelen n'an kelen an b'a dɔn an bɛ waati min na
Bamako bilama a nɔgɔnbɛ iko a nɔgɔnbɛ a kuma k'a fɔ mairie ben wa anw t'a dɔn mairie yɛrɛ tɛ Bamako kunna anw m'o dɔn ka tɛmɛ ni mairie yɛrɛ bɛ Bamako kunna anw bɛ Bamako maires k'u tɔgɔ mɛn ko wɛrɛ la mun ni sanuya kow tɛ kelen ye hali n'o y'a sɔrɔ Bamako bɛɛ jɛlen don an bɛ waati min na n'i taara commune de la aw bɛ bɔrɔ fɛn fɛn ye gitɔrɔn daw la ɲama de b'a kɔnɔ bari ɲama a bɛ ɲini kana maaw gɛn ka b'u ka so kɔnɔ maires jɔyɔrɔ ye mun ye u kan ka mun kɛ u bɛ se mun na ayiwa anw kɔni t'a dɔn an ye commune de k'a yaala k'a lajɛ Bagadaji Misira Kɛnzanbugu Medinekura fo mairie da yɛrɛ n'o ye Misira k'a lajɛ anw ɲɛ bɛ bɔrɔw falen k'a to gitɔrɔn daw la ɲamaminɛnw falen gitɔrɔn daw la ayiwa foyi den kelen tɛ ka bɔ a la bi an kɔni hali ni Bamako jɛlen don commune de kɔni ale jɛlen tɛ ni de bɛ dansigi an ka bi yɛrɛ ayiwa gafe kunnafoniw na min ni a latɛmɛraw fɛ Yeli Vision kan an b'a fɔ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛnɛ anw ye a ye a kurakuraya waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka ja ninnu k'u cari diɲɛ ma olu ka se ka kunnafoni sɔrɔ ne b'a fɔ a ɲɛna a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ